senantolanta kunda farafina gun kan kan Côte d'Ivoire balfel mugoni saba eliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don olu tile duruna hukumu kɔnɔ labɛnni labanw bɛ senna Mali senantolantanaw fan fɛ Mali samatɛsɛgɛw bɛna bisimila Congo jinɛbilenw fɛ a senantolanta ɲɔgɔndan bɛ tan kare nata juin kalo tile 18 san balfel mugoni saba ni nɛgɛ 16 dana gosira a bɛ daminɛ labɛnni minnu ko don degeliw don Mali degeli karamɔgɔ Eric Sekuchel y'a laseli kɛ kunasini ntɛnɛ a kɛtɔla ka senantolantanaw tɔgɔw fɔ minnu bɛ na u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na min ye degeliw ye u bolodacogo ntɛnɛ tɛmɛnen kunu tarata ani bi arabadonya in na juin kalo tile 14 senantolantan kanubaw ani kunnafonidilaw bɛ se ka ye degeliw kɛnɛ kan o kun walasa kunnafonidilaw na se ka u ka ɲiningaliw tɛngu senantolantanaw na o fana na kɛ sababu ye senantolantan kanubaw na se ka senantolantana dɔw ye ka masala u fɛ Congo Mali a ɲɔgɔndan ma kɔnɔnen don kosɛbɛ fan fila bɛ fɛ filani bin b'a to Mali ka qualifier ka taa Côte d'Ivoire kan kɛnɛ kan ka da kan a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe G ye kuru 9 b'a bolo jɔyɔrɔ fɔlɔ tile 4 eliminatoire ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ yala Congo bɛna sɔn o ma wa jɔyɔrɔ filanan b'ale bolo ale fana b'a fɛ ka se sɔrɔ Mali kan ka ye jamana fɔlɔ fila cɛma kulu in kɔnɔna na ka se ka taa Côte d'Ivoire kɛnɛ kan n'i b'a dɔn fana ɲɔgɔndan tagali la Bamakɔ Mali tun ye se sɔrɔ Congo kan celu 4 kanankolo Congo ni Mali ka ɲɔgɔndan tajurusara ɲɔgɔndan don wa Eric Sekuchel ka kumakan kɔnina ntɛnɛ tɛmɛnen a y'a yira ko ɲɔgɔndan in bɛna kɛ ɲɔgɔndan jijalen ye jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna gɛlɛya nka a ka fɔla a dan b'a la ko sengola bɛ a ka senantolantanaw na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don